Niye pomme de terre forêt santé dugu kono kilo 10 ani wolonfla ni bobo jula so ni ɲɔgɔn cɛ hectare wolonfla sɛnɛni al pomme de terre kelema sɔrɔ ni toli kɛra a sababu ye Nasser Tao ale le tuyi ni foro ni filɛbaga ye. On a constaté que certains tubercules pourrissaient déjà dans le sol. An y'a kɔrɔsi ko pomme de terre ka toli daminɛna kami dugukolo jukɔrɔ a bɔra fana ka taa bila yɔrɔ min a fana tora ka toli ka to ka finfin a kɛra sababu ye an ye bɔnɔna a bɛɛ lajɛlen na. On a constaté malheureusement la perte de toute la production. Ni foro ni santi dugu ale ta kɛra kasara dan ye Nasser Tao ta fɔtara. Il faut dire que nous avions cultivé 7 hectares de pommes de terre. Pomme de terre hectare wolonfla anu yolo sɛnɛ a jidon cogo o ɲana a ju kɔrɔtara ɲanama wala nu bɛɛ lajɛlen wuli cogo ɲana a kɛra baaraba ye an ye min kɛ jateminɛna an tun bɛ tɔni 15 walima tɔni 20 kɔnɔna hectare kelen bɛɛ la mais a kɛra kasara ye ka kɛ makosa ye hali den kelen a ma sɔrɔ ka dun yɛrɛ kuma ti ka mara. Mun kɛra ni kasara ni sababu ye min pomme de terre forow sɔrɔ ɲina. Ni tiɲɛni ba ni a sababu bɔra tile le la funteni donna joona ɲina san na wagati mun na an tun température kɔnɔna ko a ka jigi 15 walisa 20 a taara fo 36 la ni yɔrɔ banna ten a tɛ se ka kun pomme de terre la o lo y'a kɛ an bɔnɔna ten. A kɛra sigɛn ani waribɔ fu ye Dawuda Sanfo ka fɔtara. Bon, a kɛra ma dusukasi parce que ka taa essayer ka wariba nin bɔ ka don nin na et puis ka foroba bɔ 7 hectares ka taa pomme de terre sɛnɛ lon bɛɛ bɛ mɔgɔw ta ye yɔrɔ ninnu lalaga ka essayer ka to ka arrosage kɛ gasoil bɛ san ka ji pomper ara bon et puis n'a nana laban taara kɛ tiɲɛni ye ten vraiment a kɛra dusukasi an ma quoi. Dr Edgar Traoré ale ko ni sababu bɔra wagati yɛlɛma na. Bon, bibina an bɛ situation min na a y'a ye wagati yɛlɛma bɛ yen donc nɛnɛ ti na tuma na ou bien a bɛ na joona tuma dɔ la a bɛ na san'an ko an bɛ kɔrɔsiyɛnni kɛ nɛnɛ nin bɛ segin ka taa funteni dɔɔnin bɛ na après nɛnɛ bɛ na kɔfɛ maintenant ne pomme de terre nana den kɛ et puis nɛnɛ seginna ka taa joona joona n'i ma kɔrɔsiyɛnni kɛ funteni bɛ segin ka na o tuma a bɛ kɛ sababu ye den nin bɛ fin funteni bɛ kɛ sababu ye ka bana caman wuli ka don pomme de terre den na. Donc o bɛ foro tiɲɛ donc a bɛ kɛ sababu ye i tɛ se ka foyi sɔrɔ i ka foro la donc vraiment wagati yɛlɛma nin a bɛ se ka kɛ sababu ye ka pomme de terre sɛnɛ tiɲɛ an ka jamana na. Ali Dugu Drago, VOA Bambara Tora, Bobo Julaso.